An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan bɛ bi kunnafoni la situma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ natarasa kalo 8 na utu kalo dɔ bi o tile 30 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye domama kɔnɔ ye an balana ka fɔ bi o tile 2 ye jate la san kalo 2nan don hejira san 1444 san duuru de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ. Kawulana k'a fɔ an ka sɔrɔ silakaw ka ɲɛma kɛrɛnnana an balana k'a fɔ n'ale chef d'état-major ale tun bɛ yala la ka taa bɔ sɔrɔsilakaw ye o baara kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka sɔrɔsiw ka kunnafoni so DIRPA o maa ɲɛmaw ye ka dɔn k'a fɔ kunnafoni dɔw kɛ ka yira k'a fɔ ko dɔgɔfɔrɔn tɛmɛnen na jadiwala tigilamaw la maa 80 bojango k'an ka avion kura minnu nanen bɛ u ye wulikajɔw kɛ ka se k'olu bɔnɛw nin na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ min ka dɔn k'a fɔ normali olu y'a yira k'a fɔ Mali ministre ɲɛma Dr Shokal Mayiga a ka bana ko min bɛ yen ko faso ɲɛmaw ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli k'a la ka fara kɔnɔwarikaw ka sɔrɔsilaka minnu bɛ n'olu minɛnen bɛ ko nin bɛɛ lajɛlen ka bila sigifɔ minɛ kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an bɛ don min ko bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na min ye basigi o b'a la ka na dɔɔni dɔɔni yɔrɔ dɔw la wele bilala ko maaw ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya commune mariko kɔnɔ na ko maa dɔw sɔnɛ ka taa ka tila k'a fɔ ko dodo kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛ suma dozorakaw y'a yira k'a fɔ olu ma gɛlɛya ta ka ɲɛ suma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen na min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɛlɛkɛcɛw kɛrɛnnɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ olu ka kunnafoni so n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ DIRPA la o maa ɲɛmaw ye ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ ko min ye an ka avion minnu nanen bɛ bi na ka taa fara minɛnkura minnu b'u bolo k'u ka wulikajɔw fɛ Segu marabolo kɔnɔ na ka taa Moti marabolo la k'u ye wulikajɔw kɛ avion ninnu olu boli baaraw yɛrɛ senfɛ baara kunfɔlɔ la k'u ye maa 80 jadiwala tigilamaw la u kɛra sababu ye k'olu kasara u ni na u y'a yira k'a fɔ hali bi u bɛ fɛn min fɔ min ye wulikajɔ ye bi ka jamana in bila basigi ni lafiya minɛ kɔnɔ na o timinanja min b'u la n'u ye baara ta o kama k'u b'a sama ka sara an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya bɛ n'u kun b'o kan Ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen an balana k'a fɔ chef d'état-major min bɛ yen kɛlɛkɛcɛw kunna n'o ye général Debejan Omar Jara ye ale ye taama to ta ni ka taa yɔrɔw la kɛrɛnna ka taa jɛda Mali jamana kɛlɛkɛcɛw kan Moti marabolo b'o la Segu marabolo b'o la ni ka taa ka dɔn k'a fɔ taama in fɔ jamana kɔrɔnfɛla fɛ o taama senfɛ a da sera ma fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ jamana bɛ k'o sigi sen kan basigi lafiya kama a da ma don o la finitigilakaw ɲɛkɔrɔ wulikajɔ minnu bɛ sen na a y'a yira k'a fɔ ko baaraw ni Ala sɔnna ma finitigilakaw ka kɛ maa cɛsirilen jamana kɛlen bɛ ka danaya da u kan fɛɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka tigɛ bi ka ɲɛsin ma jamana fɛ ni Ala sɔnna ma k'o baaraw bɛ sen na wa a bɛ fɛn min fɔ k'u timinanja u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka jadiwala tigilamaw kɛlen bɛ ka dɔnsɛnkura dɔw ta n'o tɛ dɔ ye dɛ ka se ka musolamaw labɛn k'olu u kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ labɛn jugu dɔw la ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma ko lakanama bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka yɛrɛ kɔlɔsi ka se k'o fara i bolo da la sanko basigi min bɛ yen n'u kun b'o kan ka se k'o jamana bila o sira kan an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na Ala ka jamana in k'a bila o sira kan n'an bɔra yen an balana k'a fɔ Tɔnbukutukaw fɛ jumadon min ye Tɔnbukutukaw ka maire ye ale ka mobili b'o la o tɛmɛna ka taa maire bila o segintɔ la ko marifatigi dɔw de ye marifa ci mobili na boliba ni maa wɛrɛ tun b'a kɔnɔ na olu kɔni sera k'u kolo gɛlɛya mobili ma sɔrɔ wa fɛn ma k'u yɛrɛ la a kɛra yɛrɛ ɲini boli o ni kɔfilɛ ti ɲanga min bɛ ni maa bɛ se k'o fɔ n'o jaba jɛra k'u kɔni bolila i ka dɔn ni ka se ka marifatigi ninnu ka se k'u dan kɛ u ma se ka sɔrɔ nka ka sanga ni kunnafoni caman ye maaw ka fɔ la k'i ka dɔn ko a kunna kɛ u bɛ mobili de nɔfɛ kuma kolomana cɛ dɔ o kɔni ɲuman sira an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn nin na ɲɔgɔnna waleyaw ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma Ala k'an don a waleyajugu kɛbaw olu kalo dibi la n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Mali ministre ɲɛma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale bɛ farigwan na ale nɔna bila ka baara kalifa ma fɔlɔ sɔni ministre ɲɛma ale ka se ka na baaraw n'o don o y'i ka dɔn ka colonel Abdulaye Mayiga ye o baara min n'i y'a sɔrɔ o kalifara ale ma ka kɔn baara in daminɛni ye a ye lettre ci ministre so ma o sefa y'a yira k'a fɔ ministre ka laaralajɛrɛ tun bɛ kɛ tarata o tarata ale b'a fɛ u ka segin ka na ye ntɛnɛn ka baara in kɛ ntɛnɛn don wa nɛgɛ kanɲɛ 8 o ka ministre bɛɛ lajɛlen sɔrɔ lajɛrɛ in kɛnɛ kan o kuma min n'i y'a sɔrɔ n'a tun y'o kɛ lettre ye o baaraw yɛrɛ waleyara fɛ kunungo an b'a k'a fɔ ani ministre e ka dɔn u ka ɲɔgɔn ye munumunu zalo kɛra ni ka taa ɲɛda ministre ɲɛma daga yɔrɔ kɛnɛyara primature la a sera ye waati min na n'olu ye ɲɔgɔn ye
o ɲɔgɔn kɔnɛ na premier ministre ka cɛbɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ secrétaire général Isiaka Amadou Sangari o ye kuma ta o y'a yira k'a fɔ ko colonel Abdoulaye Maïga sugandili min fila k'a fɔ k'a ka ministre ɲɛma ka baaraw n'u don fɔlɔ sɔnn'o ka na olu b'a fɔ ka tanu ka barikada ka dɛmɛ kɛ baaraw la ministre ɲɛma yɛrɛ ka kuma na n'i y'a sɔrɔ Abdoulaye Maïga ye ministre ɲɛma nɔnna bila a y'a yira k'a fɔ n'Ala sɔnna ma a yɛrɛ bɛ foli ta ka ɲɛ suma wa a bɛ fɛn min fɔ u bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ale ka nin baara kalifa min filɛ a b'a bila minɛn fila kɔnɔna na Choguel tun ye baara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni ka se k'olu n'u don ka se k'olu waleya joona joona ani o kɔfɛ baara kura minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kan ka na ka fɛɛrɛ tigɛ ni ka kunbɛcogo ta ni ka ɲɛsin olu ma sɔnni Choguel ale ka kɛnɛya ka na baaraw n'u don a y'a yira k'a fɔ a bɛ dogo ta ka ɲɛsin Choguel ma wa a bɛ foli ta ka ɲɛsin primature mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma u ka jija timinanja u k'o fara baaraw kan ni Ala sɔnna ma fɛn min kalifalen mun ma n'o ye jamana ka ɲɛta u bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in kolosuma na basigi lafiya o ye nin bɛɛ lajɛlen kumakan ye Ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen an balana k'a fɔ normali olu ye fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min ko bi ko ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Maïga a banana nga kunnafoni jɔnjɔ ko tigɛ di fasodenw ma o bɛɛ kɔfɛ an ka jamana ye surasi minnu ye kɔnɔwari surasi 49 min minɛna ko faso ka lajɛ ka don siga fɔ da fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɛ na min a kumatigi ye Abdoulaye Gindo ale y'a ko ɲɛma ye kuma min fɔ o filɛ n'i y'a jateminɛ an ka dɔgɔkun an bɛ bɔ ni rapport ni an bɛ ko kɛla Mali kɔnɔ semaine kɔnɔ an b'o de ta ka hakili jagabɔ kan ka hakilinan fɔ ani ka proposition dɔw kɛ gouvernement ni mɔgɔ tɔw ye donc n'i y'a jateminɛ Ivoirien ka surasi 49 an y'a yira k'a fɔ kuma bɛ ka kɛ jukɔrɔ walasa a ko ka sira sɔrɔ a kana kɛ ni mankan ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ donc an ye o baara min fo ani ministre de la communication o min maître Aruna Touré a ye kunnafonidilaw wele fana ka ɲini u fɛ u ka se ka baara ɲuman kɛ ka kuma ɲuman fɔ k'u da ɲuman don a la walasa futinɛ kana wuli jamana ni ɲɔgɔn cɛ an ye o fana yira maliyɛn donna k'a fɔ baara kɛla k'a fɔ o ye hakilina ɲuman ye wa jamana fila ka baara kɛ o bolo kan walasa tasuma ka faga joona tulu kana bɔn tasuma kan premier ministre ka banako fana an y'a yira k'a fɔ maliyɛnw ni kunnafoni ka kan premier ministre ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ni président bɔla ka CNT ɲɛmɔgɔ b'ale de bɛ na chef du gouvernement don a bɛ ka faso baara de kɛ donc maliyɛnw ka kan ka kunnafoni sɔrɔ a kan kunnafoni min don a ma fɔ ko k'a fɔ ko ni bana b'a la nka u ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ ni farigan b'a la farigan b'a bila kɛrɛfɛ kalo 1 kalo 2 kalo 3 maliyɛnw k'an dɔn o kunnafoni dibala de y'a to i ma ye k'a fɔ bɛɛ bɛ k'i ka nkalon fɔ dɔw k'a taara Turki a ma taa Turki a bɛ ni gouverneur kun bɔra ka communiquer k'a la k'a fɔ premier ministre farikolo bɛ nin yɔrɔ la médecin ko a ka reposer a bɛ ka reposer a ka so walima a bɛ ka reposer ni clinique la u bɛ kunpa bɔ jamanadenw na donc an ka o rapport kɔnɔ an ye laɲini kɛ gouvernement fɛ u ka communiquer jamana tɔw la et c'est vrai bana ye gundolako ye certificat médical tɛ publié mais kunnafoni bɛ di jamana ɲɛmɔgɔw ka farigan k'a fɔ a farigan b'a la médecin y'a ɲini fɛ a ka i lafiya kalo 1 kalo 3 la maliyɛnw b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛna bana b'a la ni kalo 3 ta an tɛna ye faso baara la et puis kuma bɛ fɔ kɛrɛfɛ a kuma bɛɛ bɛ cɛ ka bɔ yen donc an y'a laɲini gouvernement fɛ u ka o communication kɛ ka o kunnafoni maliyɛnw d'u ma ni an ye dugawu k'a ye ala ka nɔgɔya ka bana ban pewu ka maliyɛn fɛn o fɛn man kɛnɛ ala ka bɛɛ ta nɔgɔya ka bɛɛ ta ban pewu. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Abdoulaye Gindo normali nin tun y'olu ka kuma lase u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabi ala k'a basigi fɛn bɛ ko fara nin bɛɛ lajɛlen kan Mali ministre ɲɛma kununko réseaux sociaux kan bɛɛ tun b'a la k'i ta fɔ kabini Dr Choguel Kokala Maïga a yirala k'a fɔ ko ale kɔni fari ma da la ko a ka taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la kuma caman bɛ yen o fɔra fan caman fɛ nka min bɛ yen n'o jabajɛlen bɛ ministre ɲɛma an bɛ don min na ko bi ka sanga ni kunnafoniw ye masɔrɔmɔgɔw la a yirala k'a fɔ ko ministre ɲɛma kɔni ko a fari kɔni a ka fisa kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi ni Ala sɔnna ma a bɛ cogo min na ni a taara ten ko a tɛna mɛn maaw bɛna ye an bɛ fɛn min fɔ Ala k'o kɛ badabada ye yarabi k'o nɔgɔya ka fɛn fara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka sabali kunnafoni jugu an kana kunnafoni jugu cari an ka jamana kɔnɔ nin tɛ ministre ɲɛma walima maa wɛrɛ farigan o y'an bɛɛ jɛ ye fɛn fila bɛ adamadenw bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ u kan ka bɛɛ waju n'o ye bana ni saya ye an ka sabali jamana kɔnɔ na dɛnɛ dara maa min kɛ k'a fɔ k'o ye jamana ministre ɲɛma ye o ka farigan ni talen bɛ bi dɔw b'a fɔ ko a tɛ yen kuma siya bɛɛ fɔra maaw yɛrɛ b'an wele sanga ni waati bɛɛ nka kuma min bɛ yen n'an b'o fɔ a ye ministre ɲɛma kunnafoniw na ko nin dɔgɔ furanjɛ in yɛrɛ kɔnɔ na k'a tun bɛ lama dɔw la ni Ala sɔnna ma a tɛna mɛn ministre ɲɛma fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten ka wuli n'a ɲuman ye baara min kalifa tun b'a ma ka na baara in ta ɲumanama na hukumu kelen kɔnɔ na min ka dɔn ka fɔ a ka bana ko ani maaw y'a faamu cogo min na Buguninkaw fɛ yen Musa Kɔnɛ bɛnkan kura an bɛ dɔn ka fɔ coordinateur dɔ ale b'a hakilila di baara in kan an ka yɛrɛ lamɛn. Ne Musa Kɔnɛ n sigiyɔrɔ bɛnnen don Buguni Hɛrɛmakɔnɔ Nord ma
nye conseiller Buguni mairie la bibina bengan coordinateur régional ala yo o kalfana bi ndusukun kamigaminen do Shugel ka banakola si Shugel kumbe baga mina abi malien den lakika mununga malien e mali kanuye Shugel kumbol de kabala do ta jamana kanuye mogo be jamana kanun tolu la olu e balo be so jamana nyagaminen de la o mogo fen flɛ Shugel kun tolu ka bagala o parce que olu de alla gusi bagawe diɲɛlatigɛ ko fila be o kan ka adamaden ɲuman bɛɛ dusukun kami o ye saya ani banako ye n bɛ se k'a fɔ bana min filɛ Shugel la bi Shugel ka bana nin sɔrɔla anw de nɔfɛ anw maliyɛnw ka sababu kɛ mun ye a nana bila baga min na bagaba de don a y'a kanu ka se degré min ma mɔgɔ fɛn fɛn n'a y'a ka baga kanu ale bɛ su k'a la de ka tile k'a la o waati fila fɛn fɛn kun filɛ Shugel b'o de kɛ baga la a bɛ tile k'a la cogoya min na a bɛ su k'a la ten parce que premier ministre non seulement e bɛ ka i kunkolo jagabɔ jamana kan ka lataga cogo di e kunkolo b'o la waliyali kan ministre fana bɛ ka baga min kɛ i bɛ k'o bɛɛ kɔlɔsi n ye ministre min bila nin na a ka baga tagacogo bɛ cogo di olu bɛna contrat ni minnu k'i ye ka na u ka PV minnu di e bɛ tila ko ka su kɛ o kan i bɛ k'olu étudier k'a lajɛ ni fili bɛ min kɔnɔ ni fili tɛ min kɔnɔ baga dɔw fana bɛ yen n'i nan'o fana ta i ni la n b'a kɛ su fɛ n b'a kɛ tile fɛ n'i y'a y'an sera ka bɔ bi k'an jɔ kɛnɛ kan surasi ninnu ni Shugel bolo baga dɔw bɛ kɛ fangafin na nka ninnu ta ninnu bɛ kɛ kunkolow de la bon ni kunkolo tɛ lafiya jagoya bana bɛ na a ye sɛgɛnba min kɛ o ye n'a banala jagoya anw fana dusukun bɛ kami parce que anw yɛrɛ ka ala deli kun ye nin transition de bɛ kɛ kun cɛ ni ninnu ye ɲɔgɔn fɛ u dafalen ɲɔgɔn bolo ka sɔrɔ ko m'u dɔ sɔrɔ depuis don min na an y'a mɛn ko Shugel banana a kɛla an bolo dusukun kami dan ye nka an bɛ ala de deli hali bi ala ka nɔgɔya k'a ye Shugel a ka segin ka na baga nin ta a nɔ kalama na tuguni u ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ Shugel ka bana ko dɔw yɛrɛ nisɔndiya ko don o maliyɛn juguw ye politiki mɔgɔ dɔw nisɔndiya ko don o ye politiki mɔgɔ juguw ye politiki mɔgɔ ɲuman nin bɛ bɛɛ dusukun kami Shugel kun bɛ politiki mɔgɔ bɛɛ lajɛlen de ka baga la maliyɛn ɲuman bɛɛ a ye fɛn min kɛ jamana ye mɔgɔw ma sigi ni min ye a y'o de kɛ Shugel bɛna don min na ne Musa Kone ko n ko Shugel bɛ se Shugel bɛ maliyɛn de dɔn politiki mɔgɔ kan k'i dɔn sen o sen kan kana Shugel ma a b'i dɔn o de kama mɔgɔ fɛn fɛn b'i dɔn ka se cogoya dɔ la i t'o fɛ o de kama politiki mɔgɔ dɔw b'i ban la tubabuw kan k'u dɔn sen o sen kana Shugel ɲɛ b'u la o de kama tubabuw t'a fɛ Shugel bɛ kɔrɔnfɛla dɔn n'i dun ye mɔgɔninfin dɔn k'a jogo dɔn ka ban a ma ale t'i kɔni lafili o de kama ne ko n ko Shugel bɛ se ka Mali premier ministre kɛ ala y'a kɛ a nana fana Shugel y'o de kɛ ka taa tɛmɛ o dan kan ne ni Shugel an ma deli ka ɲɔgɔn sɔrɔ parti kelen na nka Mali de b'anw bolo diɲɛ fɛn bɛɛ sanfɛ an bɛ parti fɛn fɛn na anw bɛ Mali de bila sanfɛ fɔlɔ ni Mali ka intérêt nana k'anw ka partiw ka intérêt da anw bɛ Mali ta parce que n'i y'a mɛn an bɛ fɛn fɛn k'an bɛ Mali dɔ de kɔnɔ Shugel a ye maliyɛnw de ka baara kɛ n'a banala a bana nin kan k'a lajɛ ni hakili ye min nana bila a nɔ la n'o ye Ablaye Mayiga depuis a nana a bɛ ka fɛn fɛn kɛ baara ɲuman don anw hamina ye mun ye Shugel de ka kɛnɛya ka segin ka na a nɔ la Ablaye ka continuer n'a ka baara ye Ablaye bɛ administration territoriale nin kunna ministère min don ministère gɛlɛnba don dɛ ale ministère de bɛ préfet kunna a bɛ gouverneur kunna ale de fana bɛ commune kunna n'o ye maire ye o ministère gɛlɛnba de ye maire ninnu de bɛ contact direct la ni population ye structure fɛn fɛn bɛ contact direct la ni population ye n'i taara bila olu kunna waati bɛɛ da de bɛ kuma la n'i da tɛ dugukolo ko kuma la i da tɛ impôt ko kuma la i da bɛ dugu dɔw ka conflit kɛlɛ la Ablaye ka baara ka bon ni Shugel kɛnɛyala joona Shugel ka segin ka na a kana a ka baara nin ta Ablaye ka continuer n'a fana ta ye o kan ka kɛ maliden ɲuman bɛɛ ka hakilina ye an bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u kana fɔta bɛɛ lamɛn jamana ɲɛmɔgɔ bɛ bɛɛ lamɛn nka a tɛ bɛɛ ta kɛ dɛ i bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kan bɛ k'a ye bɛɛ lamɛn tiɲɛnikɛla de don karamɔgɔya t'o la parce que ni e ye bɛɛ lamɛn k'a fɔ i bɛ bɛɛ hakilina ta i tɛ se ka baara kɛ o jamana ko la n'i ko ka bɛɛ lamɛn bɛɛ dun tɛ hakilina kelen kan hali n'i ye jamana bɛɛ ci k'a kɛ étage ye dɔ bɛ taa fɔ ko n'i y'a kɛlen étage y'i bolo ta ko nin de y'a to i y'a kɛ n'i ko k'i bɛ bɛɛ lamɛn o la i tɛ se ka ɲuman kɛ surtout n'i sigi bi ka réseaux sociaux lajɛ kan minnu bɛ fɔ a kan e yɛrɛ b'a ye bɛɛ tɛ se k'a lamɛn mɔgɔw bɛ ka sɔrɔ bi k'i bɛ transition saboter i bɛ ka transition lagosi nka a tigi bɛɛ b'a dɔn u ni ala yɛrɛ cɛmancɛ la transition ye fɛn min kɛ depuis politiki fanga kow daminɛna diɲɛ kɔnɔ fɔ bi a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ san kelen ni dɔɔni u ye min kɛ san 30 tɛmɛnen a ma se ka kɛ bon minnu b'o lagosi n'i y'olu lamɛn i bɛ ɲuman kɛ wa Shugel ka bana min filɛ nin ye a ka di mɔgɔ minnu ye mɔgɔ minnu tun tɛ Shugel fɛ n'i y'a se kɛ olu ye a kana na tuguni bon n'i y'olu lamɛn i donna fili dɔ kɔnɔ maliyɛn bɛ s'a bɛɛ la pour que ka Shugel yɛrɛ tɔ mangoya sa u bɛ taa fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ma Ablaye ka continuer Ablaye ka baara ka ɲi a bɛ ka mɔgɔw lamɛn u bɛ fɛ ka Asimi don fili la politiki mɔgɔw b'a kɛ diinɛmɔgɔ dɔw bɛ se k'a kɛ mɔgɔ dɔw bɛ jamana nin kɔnɔ da man ka don olu da la yɛrɛ halisa maliyɛn maliko a ko faamu a kɔrɔ de ye ko maliyɛn minnu ye tiɲɛni kɛ ka tɛmɛ minnu ye faso nafolo dun ka tɛmɛ minnu yela tiɲɛniw na ka tɛmɛ
ko k'olu de dabɔ maliko la minnu hakili bɛ ka jamana ni segin ka di faransi ma dɛ o y'o mɔgɔw de n'i ye mɔgɔ fɛn fɛn kan mɛn ko Sugɛli kun man kana Sugɛli man ɲi a bɛɛ faransi ka baarakɛlaw de fo jamana ɲɛmɔgɔ ka nin de faamu foyi kana to u k'u u nɛgɛn ka don u kun ma k'a fɔ ko an ka Ablaye to premier ministre la Ablaye yɛrɛ kana sɔn k'ale don o da fɛ Asimi kana don o da fɛ politique mɔgɔ fɛn fɛn bɛ k'a fɔ jamana juguw don parce que n'u y'o kɛ sisan kalo kelen kalo fila décret dɔ ka bɔ k'a fɔ ko Sugɛli tɛ k'a ye tuguni ko Ablaye bɛ continuer n'o kɛla sisan mɔgɔ kelen minnu ko k'o kaɲi o mɔgɔ kelenw de bɛ tila k'a fɔ ko Sugɛli a tɛ nin u m'i janfa nin ye wa u bɛ fɛ ka fɛn dɔ de mɛn Asimi kɔ Asimi de kana don dingɛ kɔnɔ n'u sɔnna k'a fɔ ko Ablaye ka continuer mɔgɔ kelen minnu filɛ k'a fɔ cu ni ca maloya t'u la a kana sɔn cogo si k'a fɔ de k'a bɛ continuer ni Ablaye ye premier ministre la ni Sugɛli kɛnɛyala an balonan k'a fɔ ni tun ye Musa Kone kan ye ka bɔ Buguni fɛn bɛ yen n'an bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan Mali minisiri ɲɛma ka sanga ni kunnafoni ye kunna sini kunnafoni siraw dɔw tun bɛ yen k'a tun bɛ gafe kalan yɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ Ala k'o kɛ ɲɛta ye k'a ɲuman wuli a ka baara kanu don Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye bi na lakanabaliya n'a ma ɲɛ k'a fɔ waralen bɛ yɔrɔ dɔw la sɔmiya dɛsɛra ka kɛ yɔrɔ dɔw la nka ɲinɛnin salanko n'i y'a da ɲɔgɔn kan min ka dɔn k'a fɔ Moti marabolo kɛrɛnkɛrɛnnena pays dɔgɔ na ko bilama kɔni ko ɲinɛn kɔni ka fisa ni salanko ye o kuma bala yɛlɛ minɛ ka bɔ min da Adama Jɔngo don an ka lamɛn ɲinan pays dɔgɔ kɔnɔna na samiya ko kɔni gɛlɛyala a ma salon ta bɔ nka u bɛna ta gɛlɛya dɔ kɔni bɛ bari n'i y'a lajɛ salon ka koro zone kɔnɔna na a kun gɛlɛyala kosɛbɛ ani Bankasi fan dɔ nka ɲinan koro kɔni fan caman na o sera ka danni kɛ ka sɛnɛ fana kɛ yan'a tigɛli cɛ tuma caman na a tigɛ waati fana na degun dɔw bɛ yen bari maramafɛntigi dɔw bɛ na jatigɛwale mɔgɔw u bɛna mɔgɔw bali u ka ɲɔgɔn tigɛli la u bɛ to ka kɛ yɔrɔ dɔw la n'o tɛ nin waati in na sɛnɛ kɔni niveau la koro fan fɛ tiɲɛna an bɛ se ka Ala barika da gɛlɛya yɛrɛ sinsinna yɔrɔ min na kosɛbɛ pays dɔgɔ na ɲina o ye Bankasi cercle ye n'i ye Bankasi cercle ta commune 12 de don a commune 12 in kɔnɔna na an bɛ se ka fɔ commune 4 kɔni bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la olu ma se ka sɛnɛ ɲanama kɛ commune tɔw la fana minnu sera ka sɛnɛ kɛ a caman bɛ yen o ma se ka tɛmɛ ka taa yɔrɔ jan u ka kungo jan ninnu sɛnɛ bari an fɛ pays dɔgɔ na n'i taara kungo surunw bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko soforo kununu wa kungo jan ninnu an ka sɛnɛbaw bɛ kɛ an ka kungo janw de kɔnɔ tuma dɔw la yɛrɛ mɔgɔw bɛ bɔ ka taa so jɔ yen o bɛ samiya bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ kama ni samiya banna u bɛ sɔrɔ ka segin ka na so donc kungo jan ninnu bɛɛ lajɛlen sɛnɛ ma se ka kɛ olu la o degun kɔni o bɛ Bankasi zone caman kɔnɔ a b'i n'a fɔ o cogo kelen fana Bandiagara fan fɛ Bandiagara ye commune 21 de ye commune 21 in na an ka jateminɛ na a bɛ se fo commune 7 ma minnu fana ma se ka sɛnɛ kɛ a ɲɛ 40 ma donc nin bɛɛ lajɛlen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ dugu caman de bɛ minnu ye degun sɔrɔ sɛnɛ sira fɛ mais an bɛ se ka min fɔ ka da kan a kɔni a ka fisa ni salon ta ye salon tiɲɛ yɛrɛ la sɛnɛ a ma se ka sira sɔrɔ wa fana ɲɔ tigɛlen ɲɔ gende caman bɛ yen jatigɛwale nana mɔgɔw nana tasuma dɔw la k'u fana jeni ani o bɔlen kɔfɛ fana u nana jagoya jaga bi mɔgɔw kan ka u ka ɲɔw sɛnɛni u bɛna dɔw ta jaga normal tɛ dɛ u b'a tilan ka fan kelen ta u bɛ taa ni fan kelen u b'a fɔ ko jaga donc vraiment salon kɔni kun gɛlɛyala mais alhamdulillah bi kɔni ɲinan ka fisa ni salon ye an bɛ se ka o kɔni sɛbɛntiya mais gɛlɛya kɔni bɛ yen an balonan k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ gɛlɛya min bɛ yarabi Ala ka gɛlɛya ban pewu Adama Jɔngo a fɔra cogo min na Ala ka jamana ni ka segin basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye n'o ye Moti marabolo ye Segu marabolo ka taa Masina marabolo kɔnɔna na Ŋɔnɛbugu ale mara kɔnɔna na mɔgɔmiyala yɔrɔw la bi na gɛlɛya minnu b'o yɔrɔw la mɔgɔmiyalakaw ka Gawusu Kumare ale ko sigafɔ min ni jariwala tigilamaw tun b'a ɲini ko mɔgɔw ka bɛnkan ta bɛnkan in k'a tali ko nafa foyi t'a la Gawusu ka bɔ mɔgɔmiyala ale b'a ɲɛfɔ an ye Gawusu Kumare an ka lamɛn Gawusu Kumare mɔgɔmiyala maa jugu ninnu bɛ an ka mara in na yan yɛrɛ u nakan de yɔrɔ la ko an bɛ bɛnkan ta n'a ye bɛnkan ta an ti s'a ma bɛnkan in maa caman yɛrɛ don n'a da fɛ nka an y'a sɔrɔ o kuma in nkalon don fɔlɔfɔlɔ u y'a daminɛ yɔrɔ min na u nana Samadugu Kɔgɔboli ka taa don a ka so k'a minɛ ka bɔ bɛnkan talen kɔfɛ ka taa a kunkolo tigɛ k'a bila sanfɛ k'a filimi k'a jira diɲɛ bɛɛ lajɛlen la bɛɛ ye u bɔra yen ka taa Wɛlɛntigi la ka taa Mamadu minɛ a ka so k'a fa k'a fili ka bɔ yen nɔ ka na Siriki minɛ ten k'a fa k'a sama moto la ka taa fili Ngomijila da la ka bɔ yen ka taa Ngomijila dugu kɔnɔ ka taa Solo minɛ Ngomijila ka bɔ yen nɔ ka na Sɛribabugu ka na Bara minɛ k'a fa o bɛɛ y'u ka bɛnkan dugu ye k'a fili ka taa Kamɔna ka taa Bida minɛ yen nɔ ka taa n'a ye fo nin yɔrɔ in na maa si tɛ a kibaru la o ka bɔ yen ka na Sabula ka na olu minɛ Sabula
ka do aga sokono ka ga yoro fi sanu katla yoro fi la le tege ba mulo ay buluku da ko bogo be ka kukuta wiye muguti ala mu se ka soro ya ga soro na jini ka tana ka minon bele jeli ka tlaga boy kana on fe mo mbela ya kana muguti ya anya ci 29 fo 23h utara kono mani chani boto ya ka furula ube uga bengandugu yi ta chani mina ka fa ka fili ka kungulo tika ka blasa o duguje kana kono mani kana chani nga mishu bele jeli che ka boy no kata blulu kata dawdo fi ya soro dawdo ti ta dawdo ka sokonna bejin ka mso mina ka buo ka bolo be che kata nai kana on fe mo mbela ya o ulada kele kana muguti ona anyuru nya chiula ka shin na sigila ma o duguje kata na do na sigila du kono kana sigila bagawmbo du mo go suku ka bagawmbo tanu dogo mishu foni dogo sakaw mine kata nui kesegetu kata jarabu kata morbo fi utara fo morbo ko unatula unana flaglondarola bele werambe ko ali kawere kana ali mine kata nani aka bagawm bele jeli foni yorena mama kibaru douane kata somono alamsa do wulafe kata muguci somono kawla bashima anga ma sorola kesegi kata jumashu moko kata do mogo du kono mu madu ka bagombo amshu ni asagaw na bauka bebo katlaka muguci du kono ka bo kata mazuru fei kata o ka bagombo sertrobo katlaka boy kata yusufe kato ka bagombo ka muguci du kono ka bo ola kata kamchani yere kono fara domna bamana be kungobla sabe min kera okera abna lama jonna bli an vle bare mo na ko benyo ya chieta koy ni fama kono yusi ka fle an wa jamana ngaya ne marfa kise kono membo fa kongo be mo fa nyokon tinye fiu ni bilalte o somye bara kono ajora pu mi fama William ni fere bara kono te an wa jamana kono achina u daba mun che jamana ngani erni ngire kono mashitse ka foni ya daba hagay wa ma bande ali dongu nana bagando ta maragabu mintani tukuni ma mi hagli manyi ni jamana fama o fe u ka laje mo miela ndibugu kono mani nasigila somona waila luta tungulungura nyaro nindugunu munu konona feni uka laja na be sega dachogo lo ko de fera tiga sisa noto barakoni a chena koi wa ndomba chama bala nango fla kana digala te kuma fla bele jeledu ni femu cheni kala chara wajibi otogo de bifu ma chama ga sigida fla de bala ubuta cheni ga du munu ngona ma chama ba domba yala no kara wajibi ba fo ko fla faso de nyamu numbe no flow ya ankanda o ma ko ya fama parce barakoni na chena ya yoro de bifu ambalonan kafoni tuye gausu kumare kanye kabombo mbela ambe dugo ke jamana embasi na lafia la ko sabati nambura ye karti kura do sigira senga kulufe ni bimbe na bele ko kofina uluka ne wulika jan ku efenj mande assistance la le bonya fanye angalame moko ba foko fina mako banki me pouvoir mara rodo me banki rete parce que nango banque classique ou bien mais ko fina e microfinance ou d'abord le nido ka moko deme moko mununka so romasser niveau dollar walma moko mununka formaliser l'inte parce que commerçant lo bien alnu ou kuna waru ka chan ou ka chiffre d'affaires ka bon ka ce niveau dollar mais papier nyana mantu bolo pour que banque ou ka se ka ou financer donc ko finance gira o de kama client munumbe ambe banki ni microfinance frontière de la quoi adam farao de banque ba dama banque client bautaye donc mesofinance et commerçant ni particulier munu formaliser l'inte oyo lutay donc microfinance fana be ame microfinance fana ke parce que de agrément bambulo et client fitinu on client en général olube sran ka do banque kono nanade donc o de la ube do on fait si ça afana yirangambu dem banque client be munu soro pour ko fana ka se ko soro on fait o de la carte blessée retrait bekeni banque be guichet malla banque fin koni na sebeni mbaka ko jimi moi ibe se ka do o guichet kono nana do ka retrait akera mali banque fin wa mali doronte ibe se ka ke Côte d'Ivoire ibe se ka ke Sénégal ibe se ka ke Burkina ibe se ka ke Niger ibe se ka ke Togo ibe se ka ke Benin ibe se ka ke Guinée Bissau so carte be soro anga agence be kono me ya foto kam fo compte ka kibolo ni compte tibolo iti se ka carte soro mais ni compte bibolo doron ibe do anga agence saba ko folen kono wal masiga so agence kono nana ibe adaile retrait be ke ni carte ni ibe se ka wa biworo ta ko kele ibe se ka wa biworo ta mais clé kono iti se ka teme million flaka dokun kono iti se ka teme million shegin kan kalo kono iti se ka teme million tanka carte durée sans sabali donc ni a tabisi san ibe barake nai sans sabakono nana ni tuye sitan sila ya fura choko na medugo ke alaka ganyeta ganyesa jamana manambura ye kulumi sigira no tunye segu boli ale faranyonga kulumi sigi shenga no korote dore flau ka dombi uni jamana biseka utega dinyo machoko mina wali ya mimbe ni beba fo flau ka soro ku flabete jadisie o keneka wale blale tume dogo no ma uluka mogobon mi tume keneka dana masaku ka chaba mi tume keneka ale mi foye ofle
misal min fani ni te ko dini de politicien do be o sika dike mali ni kono donc ni fo min be sal ni kono nunu bebe bende nyini bende be an kono bende be an hakilla ambe shini bende ambe wuli ni bende sika na anga mali ni kono donc ne gon be minni ambalma fo min be flow dono bamanaw bozo maragaw mali siya fo min be anga wuli anga koko mali anga kele mo jugu kele de rencontre min kele flani mba fe ni rencontre ka ke mofti marala tuni ni ga ke baygra marala tuni ni ga ke doza marala tuni na o kera na an sigira na an kuma na pebina peni an kana fo ko réunion bambali réunion ba dabani an kana dawuma anga keni anga doni an duskoronna anga don an hakilla na an yake wala bebi sigana mali ni kono an be bende no fe toloba ya fo an ni sigboli bisika barake an dalen bala dana mbasa sigboli la parce que neni sigboli tara kangoro fo anda dono dugula an tara ayaye problème tala ne ko minni mba nyini flow fe mba nyini dono fe mba nyini malaysia o sia fe mi be anga wuli anga ko mali e mali dro ne minni wole ala saba o ambalodan ka fo dana masagwa chebo tunkai ni kene kan fora chuma na laka bene kele yani ko sabati nambura ye komini mariko kona na manya ka fo gele batu ye mo wolo wuli do kun yoro blanga no ga nane ko fe dozo ko kule wele blako beka nanga ko fe komunu ngele me ku yere ga macholo yo wala ka yini ka fo ku be oluni fanga blanyona yasa kana piratika dama muru barika ba komini mariko na ale bambulo ni watina e jone anakeradi ne muru bari ka bo biya ko garala ambe do mene ko bi basigi bilama aga mara kono ko abi cugudi ambe ala tanu ka barkada awnga sigida la ambe dige mu gonna basigi kono abaga kana yare de don temu gon ko ma kan dus ko fitne don no kono kama kan toro anyuru sigi ya do de biya no nu kuma refusio munu sigile sle nyona no utame kuma do de fo mere ne mer sara fo kuma da nga nyemo wile ka fo anyi ko an kana ko balike na usigi yorola ma o ma ni wilila ni kabla en kono na kuitara anyi wile ke tiknya do watingwa beka na ubeka segi kana ukana kanu ka furu barake kelete awni ma shike mo be dugin wona no ke e de bora dugin wona ko tara jamana en fo mo fa za be an furu nyon ne an kan nyon di ni yu laje bi mamunu min kuma ba an di mbu kuna wala u jomba an o damana be ke kuma fo nyonai vraiment yoro ngoni o ma jayin mo ma ni mo bi sikora ay sega kana akana siga sikora kelete ani ma shike ne mo mo muti awna foita anite here ko be kana sikora la dugu do bi no jadi su de yu utaru ma de kuna mamum be urufe ikata fara uka ne mamu tu fe ku ikana biya wara ku ni be duzu fe o kele asafen sigi ma kabla ngona betara ni tarika sigira tara ula ma be dugutugu na ku mamun na ni sara auna am sara fo ma fladu kerengera ma wiye mamun to fo ko baraka amma fo bi amma fo shini halisini na ya ja ka minata ka sai kana siga ka dugu kono buna ma ko be ko yahya asigi menyu nai o de tamato na kana fo anyi anga bazila ako ama ale ko ni be sigoro mo ale bina vili jerisima ale vili duzu ma ale vili ale ko ni ale sigi me kisa flani nyoko ntia abi vili ka boy akan na ka masababu jugu angwa ma nya farima an sira dama ko abata sigi nyona tara ino wala mamu ne mo bi ka sura na kan sigi ka so bere do be o korota le do o bere korota na awni sanja a bere mi jinga mbela jele ka abu sigi le soro ino ka soro la dozo ke mamu nana ruyo ko pinyeru do ko furu turu munu mbana kana halibi nu bishi me ino dongo deteri an wele ka fo anyi krengere ma ko anga furu munu bia na mu sene kwamba jisongo sara kwanga siga kada na ma shen kwanga shen ne mamu ta mi sigi nyona ka fo kuma ko dozo de yi balike ne kesu ni sigi no furenji songo masara ibitla ka gele wera soro la munte kelen yide wa anga la ni te oyi halibi ukaka sabali bayi uka segi uka furu kono uka nu sigi yorla foi te ani mashike nu nana domu ne dozo mu yi nyangnu bo ula uka fo awni na mi je ko futika to ma mo futika o tike wala o ko fe fangara de ka don ni kuma nu foku mu mbe ula de ubi feke dozo ni fama u de blanyokona usigi kuye ni kuma inde kamai sisi ukema ka te unyini ka ora ka soro chentere ngalodu dongo wallahi de ala kuma da ya on wile kwanga to beka ni sigora angwa ka mo na se mo na ka be wila beka na kele kan mashike awini fo kuma dai amutla ka ta fo mawre ko ti sigi sigorla halibi ukaka sabali baye angone muyinu fa ala sago isako korfa nguyeni ambalodan ka fo ni tuye modibo bariya furacho na mbedugo ke ala ka klimanda ma beka siga ni ka baraka ko e wuliga join kunde ala ka keti na mbora e mi journal si u mamu ga mbunyango kodu kala sango yurugurugo dungo juga bisaka kele to mena o baraw kan o senfe mi e kulu nyere nyema e o mara idra le ba nyefanye angalame ame ka journaliste ou formé ko formé yasa u ka seka seka luke yuru domaine konnana ani wa fam droit de l'homme mogo ka hakew ka seka luke
k'a dɔn k'a fɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yaasa ka article a kɛra presse écrite ye a kɛra sɛbɛntaw ye a kɛra radio la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yaasa ka jamanadenw ladɔnniya yuruguyurugu minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ. An kɛn bɛ ka plateforme dɔ de développer n'an b'a fɔ a ma kɛnɛkan ko o b'a to jamanadenw bɛ se ka n'u ye yuruguyurugu ko min mɛn u ka sigidaw la u ka baarayɔrɔw la u bɛ se k'a kofɔ o plateforme in kan k'a sɔrɔ a ma dɔn mɔgɔ min ye kofɔli kɛ. An baloren k'a fɔ ni tun ye Umaru Kanya fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye PNU olu wulila k'u jɔ ka taa kalanko minisiriso la ka taa o minisiri n'o Dede Usumane ka taa ale fɛ yen u ka bonyamasegin don Tijani Kulubali y'a ko ɲɛma ale ye kuma min fɔ ye o filɛ. An ye foulard de di PNU ka foulard ensuite PNU ka loi n'o ye la loi des pionniers o dira madame ma walasa an bɛ Malikura ko min nɔfɛla la an y'a fɔ n ko Malikura a subasuma bɛ an bolo ka ban an y'o de di madame ma u bɛ cɛsiri min na u k'an dɛmɛ hali bi ka l'éducation pionnière ni a bɛ se ka na école la cogoya min na an na kun ba ye o ye. Tijani kɔfɛ Dede Usumane yɛrɛ ale ye kuma min fɔ n'o ye minisiri yɛrɛ ye o filɛ. N'a fɔra pionnier bɛɛ b'a dɔn min don mara faso kanu an ka danbe an ka kalan n'o ye an ka sini ɲɛsigi yɛrɛ ye n'o ye an ka jamana ɲɛtaga ye ani fɛn o fɛn ni an ka Malikɔrɔ min y'a to an ka Malikɔrɔ tɔgɔ bɔra min y'a to an ka Malikɔrɔ taara ɲɛ. Donc bi an ko Malikura in fana a tɛ se ka taa ɲɛ a tɛ se ka sabati a tɛ se ka tiɲɛ ye tant que an ni pionniers tɛ. U nana foulard min di yan u ye a siri n kan na foulard dɔrɔn tɛ dɛ juru de fana don juru min don u b'a fɛ juru in ka anw sama a ka kɛ exemple ye ka se yɔrɔ min na o y'an ka faso kunnawolo ye o y'an ka faso kumabɔ ye. An baloren k'a fɔ nin tun ye Dede Usumane kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ka ɲɛta ye n'an bɔra ye farikolo ɲɛnajɛ Mama Nɔ Kanda Mayiga ka bɔ Molodo farikolo ɲɛnajɛ dakuruɲɛ damadɔ an ka lamɛn. Sama daminɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan an bɛ k'a fɔ fédération malienne de football n'o ye Mali bɔntan jɛkulu ɲɛmasoba ye k'u ye bolodali kɛ bɔntan minnu kan ka kɛ san 2022 ka taa bila san 2023 la championnat n'o ye ŋɛnaminɛw ka kɛnɛ Ligue 1 Orange o kan ka daminɛ octobre kalo tile 8 san 2022 n'o bɔra yen Budi Mali ɲɔnba yɛrɛ o kan ka kɛ février kalo tile 13 san 2023 n'o bɔra championnat régionaux n'o ye région championnat ye olu kan ka daminɛ mai kalo tile 15 san 2023 o kɔfɛ sa tournoi de montée bɛna kɛ sen na ni championnat banna dɔw bɛ jigin maakɔrɔw kan ka yɛlɛ an fɔ o ma ko montée o kan ka kɛ juin kalo 2023 nin ye programme dilen fédération malienne de football fɛ 2022 ka taa bila 2023 bɔlɔntanw na Mali kɔnɔna na an bɛ to Mali kɔnɔ Aigle minnu ci bɛ taa san 20 na olu ka coupe d'Afrique kan ka taa ka daminɛ août kalo tile 28 ka taa kuncɛ septembre kalo tile 10 kɔnɔna na wala taa an ka samata sɛgɛ denmisɛnninw maa 26 olu tɔmɔna o cɛ la n b'a fɔ Ala ko u garisɛgɛ Coupe du monde n'o ye diɲɛ bɛɛ bɔlɔntan ye o kan ka taa kɛ Qatar de san 2022 walasa Qatar o minnu kan ka ko labɛn o y'a jira k'a fɔ ko olu sigi bɛ ni wari caman de ye nin ko in na olu kan ka min sɔrɔ ka sɔn ka t'i jɔ wari miliyari 6 la u kan k'o de sɔrɔ tɔnɔ ye Qatar yɛrɛ ye jamana ye maa min bɛ yen maa 2 miliyɔn bɛrɛta ye maa 2 miliyɔn 3 la o de bɛ yen u ka jamana yɛrɛ jamana ba tɛ kilomètre carré 11 ani 571 o da ye kilomètre carré walasa Qatar ko ale jigida mɛ maa caman kan n'a fɔ a sigiɲɔgɔn Arabie Saoudite o y'a kanbɔ k'a fɔ k'olu bɛ Qatar dɛmɛ kosɛbɛ ko kabi ko in to mana tɔ tile 10 ye k'olu bɛ mɔgɔw bila ka don visa caman di mɔgɔw ma u bɛ se ka tɛmɛ Arabie Saoudite fɛ ka taa bɔlɔntan lajɛ Qatar n'a b'u diya bɛ to ka to Arabie Saoudite ka to ka karita ka taa bɔlɔntan lajɛ Qatar ye sabula o yɔrɔ ma jan ɲɔgɔn na o ye sigiɲɔgɔnya diya ye a daminɛ novembre kalo tile 19 ka taa kuncɛ décembre kalo tile 18 na Qatar tani bololanta n'o ye basketball ye États-Unis n'o ye basketi faba yɛrɛ ye olu ka basketkɛla belebeleba dɔ tun bɛ yen ko Kobe Bryant ale tanyana janvier 2020 a ka elisi de binna ye elisi bɛ bin waati min Kobe Bryant tun b'a kɔnɔ a denmuso dɔ tun b'a kɔnɔ a terikɛ o fana n'a den tun b'a kɔnɔ elisi binnen sa polisi minnu yɛrɛ kɛnɛ kan ale ni pompier minnu yɛrɛ kɛnɛ kan olu de photo ta ka to k'o ci mɔgɔw ma Kobe Bryant muso a n'a terikɛ muso olu de polisi ni pompier ninnu wele fanga la jugement de kɛra donc a yɛlɛla k'a fɔ miliyari 31 de la wari la ko sara muso ninnu ye Kobe Bryant muso ale bɛ miliyari 16 sɔrɔ de la wari la a cɛ o terikɛ o fana muso bɛ miliyari 15 sɔrɔ miliyari 31 kan ka sara o ye Kobe Bryant muso a n'a a terimuso fɔra ye ko ko kɛra a ka girin ka photo ta k'u ci mɔgɔw ma a cɛ man ye an ta bɔlɔntan kɔnɔna na Ligue des Champions n'o ye Europe jɔnjɔnba yɛrɛ o kalafiliw kɛra dɛ groupe A la Ajax, Liverpool, Napoli ani Glasgow Rangers B. Groupe B, Porto, Atletico Madrid, Leverkusen ani Bruges olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Groupe C, groupe ka gɛlɛn groupe bɛɛ lajɛlen o de ye Bayern, Barça, Inter ani Pilsen.
groupe D Francfort b'o kɔnɔ Tottenham bɛ yen Sporting bɛ yen ka fara Marseille kan n'an donna groupe E kɔnɔ an bɛ ka fɔ Milan AC ka bɔ Italie olu bɛ yen Chelsea ka bɔ Angleterre fɛ olu bɛ yen Salzburg bɛ yen ka fara Dinamo Zagreb ka bɔ Croatie groupe F la Real Madrid bɛ yen Ligue des Champions maa minnu bolo RP Leipzig bɛ yen ka bɔ Allemagne fɛ Shakhtar Donetsk bɛ yen Celtic Glasgow nin poli kɔnɔ ka nɔgɔn dɔɔni groupe G Manchester City Sevilla ka bɔ Espagne o bɛ yen Dortmund ka bɔ Allemagne o bɛ yen ka fara Copenhague kan groupe H Paris Saint-Germain Neymar de Messi naka groupe Juve Pogba naka groupe Benfica ka bɔ Portugal ani Maccabi Haifa olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kulu kɔnɔna na nin ye kulu minnu kan ka Ligue des Champions tan ɲina san 2022 ka taa kuncɛ san 2023 la walasa kan ka daminɛ tako fɔlɔ kan ka kɛ 22 kalo kɔnɔna na o tile 6 n'a tile 7 tako filanan a tile 17 n'a tile 14 halisa septembre kɔnɔna na tako sabanan kan ka kɛ octobre kalo tile 4 n'a tile 5 tako naaninan octobre kalo tile 11 n'a tile 12 tako duurunan octobre kalo tile 25 n'a tile 26 tako wɔɔrɔnan novembre kalo tile fɔlɔ n'a tile filanan novembre kalo n'o kɛra ka ban walasa Ligue des Champions bi jɔ an b'an kunsi coupe du monde na donc la 13 kelen kɔfɛ u ye san meilleur joueur ta o de kɛra François ka Karim Benzema n'ale bɛ jouer Real Madrid la ale kɛra fɔlɔ ye jɔyɔrɔ filanan Thibaut Courtois ye Real gardien jɔyɔrɔ sabanan o kɛra Kevin De Bruyne ye n'o ye Manchester City joueur ye an bɛ taa ni kabako dɔ ye nin waati in na maillot feere de bɛ yen sa dɛ ko jɛkulu dɔ bɛ yen ko AC Momento AC tɔgɔ bɛ nin na dɛ AC Momento k'olu de ko sisan nin waati in na joueur minnu bɛ ballon tan ni maillot ye maillot man ka di bilen supporter ma tɛ gansan donc k'olu bɛ maillot de minɛ k'u feere donc maa min b'o maillot la olu bɛ vente aux enchères kɛ na match bɛ daminɛ joueur 10 kilo bɛ ka maillot olu ka numéro b'u tɔgɔ fɔ terrain kɔnɔna na ka se ka numéro ye nin jɔn b'a san b'a fɔ nin gizem ka maillot ye a numéro ye nin numéro 7 jɔn bɛ s'a ma a sɔngɔ ye 400 ye dɔ bɛ pa k'i jɔ tuguni ko 400 ne b'a san 500 donc fo ka te maa min ka wari mana ca maa min ta ye a bɛ feere o de ma donc nin club in n'o ye association ye AC Momento pour limina nin ko in daminɛ ɔ club dɔ fana olu jɛnna n'a ye ka don nin ko in dafɛ Milan AC b'o la Sevilla b'o la Atletico b'o la ale ni Benfica ninnu club de jɛnna n'a ye nin kɔni ma kɛ Atletico supporteru a ma kɛ olu hakilila ye cogo si la an b'a lɔn k'a fɔ mama nɔ kana mayiga ni tuyali kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ ɲɛta ye ala k'o sabati n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na o mu danbɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ diɲɛ tɔnba ka bolofara min bɛ waati yɛlɛmaw kunna n'a bɛ wele ko ONU Climat ale bɛ ka tali kɛ waati yɛlɛma kow kunna kɛrɛnkɛrɛnna farafinna jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna tɔgɔ in yɛrɛ k'a bɛ wele Semaine africaine du climat ni waati na baaraw daminɛna tɛnɛndo Gabon jamana kɔnɔ a ko min taga cɛ septembre kalo tile 2 nata n'an bɔra yen na an bɛ taga Angola fɛn min Angola jamanaden bayirika de bɔra ka t'u ka tasibila laban kɛ ka ɲɛsin u ka jamana kuntigi kɔrɔ José Eduardo ma ale min yɛrɛ fatura depuis juillet kalo tile 8 ni waati na jamanadenw bɔra ka t'u ka tasibila laban ta ka ɲɛsin a ma n'an bɔra an bɛ taga Libi fɛn min ye Libi kɛlɛw ye a jirala k'a fɔ k'ale seginna ka na ko kura karido marifatigi kulu dɔw karila ɲɔgɔn na Libi jamana kɔnɔ kɛra sababu ye ka maa 32 bɔnɛ u ni na jamanadenw na ani ka maa 150 ɲɔgɔn k'olu jogi ni waati na basigiw nana Tripoli faaba yɛrɛ la cakɛdaw caman olu dayɛlɛla maaw fɛnɛ sera ka taga u ka baaraw la n'an bɔra an bɛ taga Congo ale ni Beni ni waati na RDF jatigɛ walekɛlaw ye binganiya wale taga ɲɛsi Congo ni Beni dancama a kɛra sababu ye maa 3 bɔnɛna u ni na ani ka maa dɔw fɛnɛ jogi so caman fɛnɛ olu fɛnɛ jenina ni waati na wulikajɔw bɛ senna lakana tigilamaw fɛ an karamɔgɔ an tun min sɔrɔ ni kueli dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi lafiya an ka jamana ka taa se jamana wɛrɛw ma ala ka o bila sen kan basigibaliya bɛ jamana in fan o fan ala ka bɛɛ lajɛlen ban pewu k'an ka jamana to juruguma kelen na